Bamakɔ ana lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Joanti Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waliɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadalajɛmɔgɔ anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Joanti Seydou k'a dɔn jamana kunnafoni a b'o de maa na min ye kunnafoni politiki kuma sɔrɔ kuma adamadenya kuma nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛnfura kɔnɔ sɛbɛnfura min ni anw bɛ kɛ sababu ye k'a bamayɛlɛma bamanankan na an karamɔgɔbaw an b'u fo k'u waliɲuman dɔn Joanti Seydou i k'a dɔn hakaja min ye awa juma tɛmɛnen ye an ye kunnafoni bɔ k'a bi ka tabale gosi Joanti Seydou k'a dɔn k'a da limanaw tulo kan maa man ji an tɛ maa ka ci la Joanti Seydou k'a dɔn an da y'an yɛrɛ ye hakaja jamana dɛmɛni bɛɛ lajɛlen ɲɛna i bɛ se ka min kɛ kan k'o kɛ Joanti Seydou an y'a ɲini k'a fɔ ayiwa ni bɛɛ lajɛlen kɛmɛ bɔ i k'a dɔn k'a di armée ma an kun fɛ dɛ maa man ji maa ma don an da Joanti Seydou k'a dɔn kuma min an tilala radio so ɲɛmaaso o y'an wele k'a fɔ an ye a ye baara min kɛ a ɲɛna nka wariko n'a ma cogo dɔn gɛlɛya b'a kɔfɛ wari bɛ di minnu ma u ka bɔ a kalama Joanti Seydou k'a dɔn wari ka ta ka taa di olu ma a ka bila olu ka bolo kan an ko tiɲɛna nin ye tiɲɛ ye Joanti Seydou e cira ka taa sɔrɔ su ka ɲɛmaaso la mun wari ye min fɔra n ye o ye k'a fɔ an ka hakilina ɲɛna nka wariko a ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni bɛɛ lajɛlen bi bɔ a kalama an ka hakilina ɲɛna an ye fasoden ɲumanya kɛ o tuma numéro 4 de bɛna sigi Orange Money numéro 4 min yɛrɛ n'a nunjuru bɛ kɛ sɔrɔsiw bolo o tuma n'i ka 100 bila wala y'i se bila a kɔnɔ olu b'a ye Orange bi bɔ a kalama o tuma a bɛ virer sɔrɔsiw ka compte kɔnɔ direct a bɛ fɔ anw fana ye a bɛ fɔ anw ye o tuma liste bi ka anw bolo anw b'a ye olu b'a ye maa wɛrɛ b'a ye o tuma a bɛ virer sɔrɔsiw ka compte kɔnɔ Joanti Seydou fɛn min ye wariko ye n'a nana se ka se hakɛ dɔ ma a kuma ka ca Joanti Seydou i k'a dɔn kuma fɔbaa kɔni ye anw ye ŋaniya siri nka jamana den bɛɛ lajɛlen n'a ka kan Joanti Seydou i k'a dɔn a bɛ kɛ kɛcogo min na n'o y'a ɲuman ye radio sobaw anw lamɛn u k'u ka wari fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ kana wari di ye n'u ye wari radio so minnu b'a lamɛn olu jama ka taa wari di olu ma ni wari juru ma olu b'an bɔ a kalama k'a ci sɔrɔsiw ka Orange numéro la anw fana b'a kuma fɔ wala ni numéro 4 sɔrɔ la a ma se ka taa di radio so yɛrɛ ma bilen n'o bɛ gɛlɛ o ka gɛlɛ min ma a bila sɔrɔsiw ka i bɛ se k'a bila sɔrɔsiw ka numéro la dɔrɔn a ma ban wa baara banna an ka laɲini ye min ye an ka armée a ka s'a yɛrɛ kɔrɔ an ka armée maa min b'a ɲɛfɛ bi n'o ye colonel Sadio ye a bɛ baara min na dogo la nka n'a ti kuma baara in ka sara ye Joanti Seydou i k'a dɔn jateminɛ na ni mɔgɔw b'a ɲɛdɔn n'i ye tubabu jamanadenw ye u bɛ s'u ka faamaw la sabula olu de jɔlen don n'u ka jamana ye wari bɛ b'olu de kun n'i ye aide natɔ an fɛ yan n ko tubabudenw olu de ka aide u ka impôt de bɛ na yan bien sûr Tchad tout près munna anw yɛrɛ se k'an jɔ le Tchad tout près Tchad armée nana an dɛmɛ yan ka kɔrɔnfɛla kɛlɛ kɛ mais Tchadiens de yɛrɛ ye cotisera depuis ko a ye cotiser u yɛrɛ de cotisera ka minɛn san ka di armée ma o armée de nana anw dɛmɛ yan direction générale n'an bɛ tɛgɛrɛ f'u kun direction générale ministère so cakɛdaw bɛɛ ka commerçant Joanti Seydou k'a dɔn sɛnɛkɛlaw juraw mɔnikɛlaw baganmaralaw bɛɛ journalistes hali chômeurs journalistes réseaux sociaux numéro 4 n'a dira bɛɛ ka wari bila a kɔnɔ a banna direction ye min ye k'an bila sira min kan o y'o ye donc ni wari bilali Mamutu ka numéro la o ka jɔ sabula o numéro yɛrɛ hali ni ye wari 4-5 bila la o Orange Money a bɛ se ka jɔ ten a bɛ fɔ k'a fara an wele k'a f'u ma se k'u ka wari bila k'a fara u k'an kɔnɔ ni numéro dira waati min u b'a bila o kɔnɔ Joanti Seydou k'a dɔn radio so jɛgɛfɔ ɲɛmaaso nin y'u ka kunnafoni ye baara kɛ ka ɲɛ Joanti Seydou k'a dɔn an gɛrɛ la sɔrɔdasiw yɛrɛ la Orange Money numéro 4 o bɛna sigi sen kan an bɛna o numéro di waati nataw kɔnɔ bɛɛ k'i ka wari vir'a kɔnɔ anw kɔni ye ŋaniya siri wala fasoden ɲumanya na a diyara an ye wa an b'a fɛ an faso ka bɔ bolo la an b'a fɛ Assimi ka indépendance kura di Mali ma i b'a fɔ Modibo y'a kɛ cogo min wa an b'a wajibi o kan ni bɛɛ ye wari bɔ wari sera miliyari caman ma jamanadenw b'a wajibi sɔrɔso an bɛ nin de fɛ nin de ka kɛ il faut que ça change et ça changera et ça va changer nɛgɛw kɛra wari maracogo ka changer a bɛ kɛ min ye o ka changer bɛɛ bɛ bɔ a kalama naamu fɛn tɛ bolo min na n'i y'o tunɔmi o bolo laban bɛ kari bolo min bɛ se ka tunɔmi ni fɛn b'a la o ye belebele bolo ye n'o ye Mohamed Ba Jara ye karamɔgɔba a dalen bɛ Duwabugu nin waati in na fɛn b'o bolo dɛ misi b'a ka wɛrɛ la sisan kɔni i kumana kɔlɔsi b'a bolo Ala tɔgɔ b'a bolo ani Ala ka di kojugu
n'a ma misi d'i ma n'a y'a la deli ala bɛ misi 10 d'i ma a fɔ a ye ko ne bɛ misi de fɛ awa a ka teli dɛ n k'a fɔ a ye wa a kuma ne ye mun fɛ o tuma wa n'a fɔ a ye n'a fɔ karamɔgɔ ba jara ye ko a ka jelikɛ Elayi Daba Tunkara ko a bɛ misi fɛ misimuso n'a den n'a den yɛrɛ awɔ misimuso n'a den ko n b'o de fɛ a t'a kɛ jaga ye ayi misimuso a n'a den o ye kɔrɔtɔlen don Joti Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma les secrets bancaires banques ka gundo sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 220 ye Jɔn Sodi k'a dɔn politiki ma politiki tɔnw u ma fɛn ye an ka farafin jamana in ye lajaba kɔ ani nafolo tiɲɛ kɔ Jɔn Sodi k'a dɔn jateminɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka bɔ fɛn caman kan n'i y'a ta k'a lajɛ parti politiki minnu bɛ Mali la k'a daminɛ 2001 ka n'a bila san 2019 Jɔn Sodi ninnu ye nafolo min ɲɛ jamana ye fu miliyari 28 o de taara fu falaki gansan Jɔn Seydou sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in yɛrɛ sɔrɔla min senfɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɛra Mali kɔnɔ Niger ani Burkina Faso i k'a dɔn kunnafoni di sɛbɛn min n'u k'a ma Awasoli Norbert Zongo Jɔn Seydou k'a dɔn o ye kunnafoni di sɛbɛn ye min ka baara ye sɛgɛsɛgɛli ka gundo ɲini ni k'a da kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla tile 15 a ye baara min kɛ Jɔn Seydou k'a dɔn a y'a gundo bɔ k'a da kɛnɛ kan politiki tɔnw kɛra tiɲɛni sababu min ye politikimɔgɔw ye tiɲɛni min kɛ nin jamana saba in kɔnɔ Jɔn Seydou k'a dɔn a fanga bonyana kosɛbɛ a nafolo tiɲɛ yɛrɛ de fanga bona Jɔn Seydou démocratie nanen an ka jamanaw kɔnɔ a jirala k'a fɔ démocratie koba a n'a duloki donbaw o ye politikimɔgɔw de ye ani politiki tɔnw ye Jɔn Seydou ni hakili b'a la san 1991 bɛn kɛra kan min ye jɛmu fanga ye a ka cari Mali yɛrɛ kɔnɔ Jɔn Seydou k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'i dama taa parti politique sigi sen kan maa kana don maa ta la diyagoya la min mana diya i ye Jɔn Seydou k'a dɔn kun tɛ dɔwɛrɛ parti politiques de bɛ se ka kɛ sababu ye démocratie a ɲɛni dugudenw ani jamanadenw ladamuni i k'a dɔn vote mana se i k'a dɔn mɔgɔw ka bɔ ka taa vote o bɛ démocratie sɛnɛ kosɛbɛ Jɔn Seydou k'a dɔn ka tila ka jamana yɛrɛ a sarabolo ani jamana sigilen bɛ fɛn min kan politikimɔgɔw de bɛ se k'o baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ o de la a fɔra dɛmɛ yɛrɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ koyi Jɔn Seydou k'a dɔn faso baara ani fasoden ɲuman min n'u bɛna baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana sarabolo caman bɛ yen i n'a fɔ awa sariya kisɛ den min bɛ article 13 n'o bi a bɔ Burkina Fasokaw ka parti politiques ka bɛnkanw ko fɔ Jɔn Seydou k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen jɛlen don i k'a dɔn parti politique n'i sigira sabula e bɛ sigi jamakulu dɔ de bɛ tugu i kɔ i kan ka kɛ sababu ye olu ka jamana sariyaw dɔn jamana i k'a dɔn a lakana ani jamana ɲɛtaw i k'a dɔn o bɛ sɔrɔ votew la min ye politiki votew ma se i kan ka dugudenw dusu kuwa ni k'u garaba i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka taa vote n'a fɔra ko nin jamana in kɔnɔ Jɔn Seydou k'a dɔn maa miliyɔn caman votera o b'a jira k'a fɔ démocratie faamuyara o b'a jira k'a fɔ maa min bɛ sigi maa min dara Jɔn Seydou k'a dɔn o de ye jamatigi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko damada de y'a to min ye an ka jamanaw ye u bɛɛ lajɛlen ɲamakɛra ka kɛ a parti politique kan nka u sigili Jɔn Seydou k'a dɔn u ma dɔwɛrɛ kɛ ma se ka jamana yɛrɛ lakana jamana baara kan ka kɛ cogo min na n'o ye politique baara ye ɲɛfɔli ani jama bɔli Jɔn Seydou k'a dɔn dɛsɛr'o la a bɛɛ lajɛlen laban kɛra n ye ɲininka mansa de ye a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka mɔɔw ɲɛnamini ni ka taa te ni sukoro di mɔɔw ma nka n bɔra ni kanu yɛrɛ la nin jɛ in kama walima nin dɔ in kama Jɔn Seydou k'a dɔn vote la o dɔgɔra Jɔn Seydou i k'a dɔn a fɔra dɛmɛ min ka ta k'u sɛgɛrɛ Mali kɔni kɔnɔ nafolo min diɲɛna san 2001 2019 miliyari 28 de taara ka di politiki tɔnw ma Jɔn Seydou k'a dɔn a wo ma ye a nafa ma ye sɛbɛnnikɛla ko a kɛra tiɲɛni ba de ye o tuma Jɔn Seydou k'a dɔn jamana saba min ni sɛbɛnnikɛla in ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a jamanaw kɔnɔ n y'a f'i ye kuma daminɛ na Mali Niger Burkina Faso bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'i bolo kin bi a ka sababu kɛ politiki tɔnw ani politikimɔgɔw ye jamana janfa ka se hakɛ min ma tiɲɛ don min ye a bɔ politiki tɔn ye i donnen a la o bɛ ta ka ɲɛsin e yɛrɛ u bɛ baara min kan k'a kɛ an'u b'a fɛ ka min kɛ jamana ye o mana min i ni ma Jɔn Seydou bɛ don tɔn na nka a tɔ kɔni kɛra san bɛ don a la wajibi kama sabula i k'a dɔn a kurutukurutu ni a ŋanamu dɔw kɔni kɛra sababu ye min kɔni maa caman kelen ku a janfa Jɔn Seydou k'a dɔn suma ko dugumajɛ mɔgɔw bɛ tɔ sigi sini sinikɛnɛ dɔw bɛ bɔ a la dɔw bɛ taa fara ɲɔgɔn kan Jɔn Seydou k'a dɔn dɔw bɛ ɲɔgɔn degelu ma dɔw b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi dugu majɛ olu bɛ ɲɔgɔn haramu sɛbɛnnikɛla ko Mali min ye nin jamana in saba ya politiki tɔn baara filɛ
a ko kuma n'a ma ɲu kɔsa ja waati dɔ sera est-ce que nin jamanaw man ka sigi ka kuma min ye parti politique ka baara ani politique maaw baara ka kɛwale min kɛ est-ce que an man ka ɲɛfɔli k'a la nin mun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ secret bancaire kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara ne bin tɛgɛ don o bi kɛ ko ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako Asiriba n'o ye Laya Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Laya Jara ko jamana janbali ani nafolo suɲɛli n'a dunkojuguya a ban dɔ don colonel Asimi Goïta maafa gende yɛrɛ de b'a bolo ani Bamuru jɔlen bɛ fɛn min ye Mamadu Kasoge juru b'a bolo o kɔni bɛ ka juru de fiyeku ni maa min yera suɲɛli yɛrɛ minɛn kɔnɔ a bi juru fili k'a k'i kan o ka a sɔrɔ dɔ i kaana i ɲɛjɛ bi b'o la dɛ i ɲɛjɛ bi b'o la k'i sama ka na n'a ye ni ɲɛjɛ bɔra kulusi bi ɲigin dɛ o bi kɛ dɛ subhanallahi wobow sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sariyatigiw ye yamaruya dir'u ma fɛn min ye Asimi a ye kunkan min gosi santi kɛ maa si kunna fɛn min y'o waleya ye o daminɛna Mustafa Ben Barka IBK ka secrétaire général de la présidence kɔrɔ Den Mandi convoqué à la Cour suprême n ko sɔgɔmada fɛ n'ale kun wulila sɔgɔmada fɛ n'a a taa ko tɔnɔ bonjour i bɛ ka sin ka wele ten i sigi dɛ a b'a ka karavati dilan k'a ɲɛ gardiw ni fɛnw furafura ka bɔ a kunkoloniw furafura o minɛtɔ don Allah sɛbɛnnikɛla ko a ko kunnafoni ale yɛrɛ de y'a ta sun kɔrɔ fɛn min ye jamana kundigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita a ka nin secrétaire général la présidence kɔrɔlen n'o ye Musa Ben Barka ye Musa Ben Barka yɛrɛ min ye ministériya kɛ an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ ko convocation dira ma Cour suprême o ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ nin wariko in ma u ye convocation d'a ma jamana kuntigi ka avion ko sɔrɔdasiw ka minɛnse ko ale fɛnɛ da tun b'a la a bi ɲininka sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin convocation in yɛrɛ ye a ko a bi da min kan o ye fɛn min ye maa min yɛrɛ ye ministériya k'a waati Sumelu Bube Mayiga Madame Buhari Fili Sisoko Mahamadou Kamara IBK ka directeur de cabinet nin bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna ka t'u datugu kaso la a ko fɛn min ye maa ninnu ye nin bɛɛ lajɛlen de kun ye IBK fanga a disibaw ye a bɛɛ lajɛlen kɔni ye gɛrɛndɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye IBK tile nafolo tiɲɛna nafolo suɲɛna jamana buru jara wa a nana kɛ sababu ye IBK yɛrɛ sɔmina a Den Mandi n'o ye Musa Ben Barka ye a balimaden de tɛ wa a bɛ kɛ an bɛna taa sɔma de a bɛ kɛ an bɛ sɔma ye awɔ an bɛ ka sira de don a bɛ k'o de o sɛbɛnnikɛla ko o bɛɛ ye maa jɛmani sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin jɛ in ye président kun zɔn min na waati la k'a fɔ kiri bɛ wuli a nɔfɛ o yɔrɔnin bɛɛ président sina k'a bolo salo ka bɔ n'a ye Mali kɔ kan farafinna o tile bɛ yan f'a bange min bɛ yen n'o ye BOAD ka taa bila ye vice président a y'a ko vice président de ye a bɛ bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ chambre d'accusation Cour suprême ale ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye utukalo tile 25 tɛmɛnen kabi Sumelu Bube Mayiga kɔni welela n'o ye gɛrɛndɛ sɔrɔ maa o maa bɛ n'o sɛmɛ ko in na a bɛɛ lajɛlen bɛ ka wele kelen kelen sabu Sumelu wele don ani maa min welela ka fara kan o ye min kun bɛ nafolo ko kunna Madame Buhari Fili Sisoko karaw u ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ ka t'u bila kaso la sɛbɛnnikɛla ko o sɛbɛnnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye procureur ye n'o ye Mahamadou Timbo ye Mahamadou Timbo yɛrɛ bɔra télé la ka kuma a ye kangarida caman kɛ fɛn min ye ni maa fila kɔfɛ ministre kɔrɔ wɛrɛ bɛ yen o kun ye IBK ka directeur de cabinet Mahamadou Kamara to a kun tɛmɛnen a y'o fana wele k'o ɲininka karaw a taara n'o fana ye kasobonba la joli Mamadou Kamara kaso ma fa ye k'a fa a ma fa dɛ wele jumɛn bɛ e tun yɔrɔ min ne tun bɛ yɔrɔ min e place de bɛ yen kutubu subu ne y'a f'u ye n ko ne ka matelas in ale c'était mousse matelas magaman don petit ka magamanba ye n k'u bila daba ɲɛ dɔgɔtɔrɔ ko ne kana da o kan o i to ne ka segin ka so u k'o di Mahamadou Kamara ma kamalenba jala don naam sɛbɛnnikɛla ko a ko Mamadou Kamara o taalen kɔfɛ fɛn min kɔni ye kow ye a nana cɔri ni k'a cɔri fɛn min ye procureur ye tuguni a labanna ka sɛbɛnni kɛ ni ka ci Musa Ben Barka ma sariya siraw fɛ sariya ye min laɲini convocation taara d'a ma fɔ Banque Africa BOAD o jabala la Banque Ouest Africaine de Développement o jabala la a ti sɔn tile filɛ in na kɔni a ti sɔn
sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛna sɔn ka na wa a tɛna sɔn ka na wa o ɲininkali tɔmi bɛɛ sabula fɛn min ye nin bugusa bɛɛ ni barika ye a da yɛrɛ fɛn caman na a bolonɔ bilara fɛn caman na ka n'i yɛrɛ ɲɛfɔ min bɛ se k'a to a ka lajɛ yan n'a y'a sɔrɔ a ma fɛn kɛ a bɛna ŋaɲa ka na ɲɛfɔ n'a tilara a bɛ avion ta caw ka segin a nɔ la nka n'a nɔ bɛ ko la a bɛ to yan dɛ n'a nɔ b'a la ka bɔ nin place ba in na i bɛ sara miliyɔn caman a kilimu kɔrɔ ka t'i da sosow ni ɲɛnɛkwalenw na yen fɛ bube tɛ de bube tɛ wa o bɛ yen alors ale ka fisa bube ye wa bi ma ta bube ye ko gɛlɛn caman bube ye musa tile ni fɛnw kɛ kuma fɔ n ye sa i ni bube ko kuma tɛ ka f'i ɲɛna mais c'est Dieu Worode ko bi ko ale la lui c'est le tigre mais nin dun nin ye jakumadeni de ye aya bisimila ni bilelen don i b'a fɔ ndɔnkɛ mɔ n'i taara nin bila ye a ti bɛn dɛ tubabu lamɔden don u kana taa kungo sa ma maa min tɛ se ka hali worobinɛ ji min a bɛ jago de min ayiwa naam a bɛ min awa ji de la n'i taara o bila ye an bɛ kungo sɔrɔ dɛ foyi sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye musa bɛɛ ni barika ye sigifɛn bɛ k'a kɔnɔ jamanadenw bɛ k'a lajɛ faso bɛ k'a lajɛ kiiri bɛ k'a lajɛ n'a mana bɛɛ kiiri sagona kuma don min fɔra ko a ka n'o la n'a ma n'o la mandat d'arrêt international o de bɛ d'a kan ko kɛra sɛbɛn karimu ta ɲɔgɔn na hɛbuɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la nɛgɛw kɛrɛfɛ naam i bolo don yɔntitu n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lɔbɔ fajirima gwengwe yɔnnisodi i k'a dɔn a dabɔra sabula i k'a dɔn minɛni damanda min n'a kofɔra Asimu Goyita jamanakuntigi i k'a dɔn a y'a tɔ sɛbɛndiya 22 septembre tɛmɛnen na kuma minnu bɔra Asimu Goyita da yɔnnisodi i k'a dɔn ni dusu ye ni hakilisigi ye yɔnnisodi hali ni maa min ye jamanakuntigi ɲɛ kungo lajɛ i n'a dɔn k'a fɔ nin jɛ in tɛ tulonkɛ la wa nin nakun tɛ ɲɛnajɛ ye koyi yɔnnisodi i k'a dɔn minisiri min n'o b'a tɔn kɔfɛ sariyatigiw ka minisiri Mahamadu Kasoge yɔnnisodi i y'a min i bi sira de si dɔn i y'a min kuma si bi cɛ si de bi kunkolo la dagani po yɔnnisodi sɛbɛnnikɛla ko nin jɛ fila ni ala kɔni farala an kan kosɛbɛ ninnu bi jamana in fura ka taa ja pas ni ala m'i kunajɛ i taamatɔ i bɛ wari sɔrɔ bɔlɔfuranjɛ la yan ni wari bɛna maa tɛ ta bilen o y'an segilen awɔ Modibo tile la n'i ka wari kun bɛna cɛkɔrɔba ye min f'a ye i kun bɛ taa ka na ta yɔntisɛdu sɛbɛnnikɛla ko a ko minɛni dabɔlen don maa tɛ jamana in wari du bilen awa k'i i bɛ hɛrɛ sɔrɔ maa tɛ jamana wari ŋanamu yɔnnisodi k'i na kɛ awa masa ye mɔɔw kunna o banna pewu yɔnnisodi k'a dɔn kabini tigɛ kɔni dara dankɔrɔba kan Sumele Bube Mayiga maa min ni jamana in kɔnɔ a kun gɛn bɛ siran ɲɛfɛn ye madame Fili i k'a dɔn ka t'o fana minɛ k'o datugu chef de forçat police min ye Mahamadu Kamara ye minisiri kɔrɔ don o tugur'o la yɔnnisodi k'a dɔn awa min ye jamana in ye soni de ka bon bilen k'i tɛ ka minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko commissaire divisionnaire Umaru Samake o minɛnen don yɔnnisodi k'a dɔn awa min ye Karimu Keyita ye bolo bɔlen don a nɔfɛ a tɛ taa k'a da abada hali jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ Ibrim Boubacar Keyita ne y'o fɔ e o cɛkɔrɔba miɲanka kɛ ka bamuru de bi maa to yan a nɔ bɛ ko la wa nin bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo di k'a tɛ dɔ kalama bisimilayi yɔntisɛdu sɛbɛnnikɛla ko min ye Asimu Goyita ye a ko o banna yɔntisodi k'a dɔn maa ti bonya minɛni ma Mali kɔnɔ n'i y'a dun hali n'i kɛra sama ye yɔntisodi k'a dɔn i bɛ minɛ ka t'i datugu a ko k'i bɔ a la yɔntisodi k'a dɔn baara daminɛna département ministère de la défense sécurité maa ma deli la ka kɛ yen yɔntisodi u b'a la k'a sɛbɛnfura bɔ i nɔfɛ kelen kelen a ye daw su a han a ye daw su a dɛ yɔntisɛdu sabula loi d'orientation militaire programmation militaire yɔntisɛdu nin wariw y'a fusugu k'a k'u sago n'u dungɔ ye yɔntisɛdu Asimu Goyita ko a sɛbɛn kelen o sɛbɛn kelen a bɛɛ lajɛlen ka taa k'a laroué maa o maa b'a la jamana in kɔrɔ i kɛra sɔrɔdasi ye o i kɛra civil ye o i kɛra ministre ye o i kɛra jamanakuntigi kɔrɔ ye yɔntisɛdu i k'a dɔn fermé bouclé kaso kaso dama tɛ dɛ wa i b'a fɔnɔ de kaso boma falen don Zakoyi u k'u susu ɲɔgɔn kan ayi dɛ maanifinw de bɛ yen k'u susu ɲɔgɔn kan cogo di a fɔ tu a t'u ka vida munna droit de l'homme buna hadamadenya hakɛw dande bɛ ko la kaso b'o tɛ kulikoro droit de l'homme k'i faraw na dɛ droit de l'homme u k'u faraw na ninnu bɛ jamana sɔrɔ tuma min olu kun di yan u kun t'a kalama sa non u bɔlen filɛ a kalama nin u k'u fara an na dɛ
Yɔnti de do sɛbɛnnikɛla ko a ko muso ko tɛ cɛ ko tɛ denmisɛnnin ko tɛ n ye politikima ye o ko tɛ yɔni sodi k'a dɔn maa o maa de sɔrɔla nin ko in na i k'a dɔn yɔni sodi i bɛ taa kasobonba la wa a wari b'a kɔnɔ foroba cakɛda a kelen o kelen yɔni sodi k'a dɔn ni jamana bolonɔ bɛ min na jamana ka dɔrɔmɛ kelen bɛ wo min kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ka taa sɛgɛsɛgɛ yɔni sodi k'a dɔn kabini indépendance tara don min ka n'a bila bi la Allah ala ka barika don nin jeni na koyi an darala ɲɔgɔn na safurulayi safurulayi joni ne kɛ n tɛ cɛni ayi awla wala ne ko ne cɛni outrage au chef de l'État ma tigɛ bi ala ka barika don cɛ in na cɛni ne ko n ne cɛni ne yɛrɛ cɛni de ko ne ala ka barika don cɛ in na yadi jelu ni don ka tama politiki n'ala y'i ci n tɛ se kana a ka jeunesse filɛ 38 ans nka n'ala y'i ci ala ka ni ci 38 ans ayisa ala cɛ presque même âge que mami e ka mamiya n'o ma ɲɛ ɲɔgɔn na jɔnti de do jamana fila ale de bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn a wa wulikajɔ bolodalen do nganamu barika bɔnna jamana in kɔnɔ maliden ja gɛlɛyara foroba nafolo la e bɛ se ka nin faamu cogo di jɔnni kun di jamana kuntigi bɛ yaala avion min kɔnɔ sɔngɔ kelen ma yaala i mana maa ma ɲininka bɛɛ lajɛlen b'i ta fɔ o tuma jumɛn ye tiɲɛ ye suyɛli de ye tiɲɛ o de kɛra alors mais c'est énervant hein vraiment le président même ale yɛrɛ ka avion a t'a dɔn a sɛnɛ hakɛ min na i mana ministre ɲininka o t'a dɔn non mais c'est pas possible président yɛrɛ b'a ta fɔ o ni maa si ta fɔ ministre b'a ta fɔ finance b'a ta fɔ premier ministre b'a ta fɔ a si ni si tɛ kelen ye jɔnti de do sɛbɛnnikɛla ko nganamu barika bonyana ɲinɛ kana kɛ avion mina dɔw bɛ yen olu nganamu barika bonyana dasen dɔw ma fɔlɔ o de ye avion minnu sara ani hélicoptère Puma ani avion super Tucano jɔnni de do kuluye Allah u ye wari de kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka taa tila ka taa avion kasiw avion golow pɛntiri ka n'o d'a ma ka t'o wari tila a bɛɛ y'u yɛrɛ ka société fictive ye jɔnti de do a fɔra k'a fɔ ko maa dɔw fana bɛna taa avion boli dege jɔnni sodi ka t'o kala olu o fana formation wari min dara o fana na jɔnni sodi k'a dɔn jamana in kɔni maa tɛ hinɛ a la bilen Allah sɛbɛnnikɛla ko nin damada min dalen bɛ ɲɔgɔn kan Asimu ko ministre de la justice a ka wulikajɔ boloda i k'a dɔn cakɛda fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ ministre so fɛn o fɛn bɛ yen direction générale fɛn o fɛn bɛ yen jɔnni sodi a bɛɛ lajɛlen de ka lariwe i k'a dɔn keliku bi yɔrɔ o yɔrɔ a ka fura k'a sɛbɛkɔrɔjɛ jɔnni sedu i k'a dɔn maa dɔw ko nin kɛra jamana in kɔnɔ jɔnni sedu i k'a dɔn u y'a kɛ bolofila du de ye olu b'a dun muso b'a dun den b'a dun sunguru b'a dun o tuma danga de b'anw kɔ sa wa danga b'an tɔw kɔ wa awɔ i y'a faamu sa o subahanallahi o de la ne y'a fɔ k'i bi i ɲi jɛ dɔw nɔfɛ i ka kɛlɛ tɛ dɛ i ka kɛlɛ tɛ bɔ a la dɛ nka maa ti maa ye dɛ ala ka barika don i la Asimi ka maa ti maa ye n yɛrɛ ka maa ti maa ye n tɛ maa ko la han n bɛ jamana ko la bɔ a la dɛ n bɔra n'i ma bɔ a la n bɔra ala n ko n bɔra sa bɔ dɛ wara mana to kɔnɔ kuganko la kɛra min sara i b'i yɛrɛ fa jɔnni sedu i k'a dɔn Asimu k'i ye kuma minnu fɔ ministre de la justice jɔnni sedu f'a bi yɛlɛ f'a bi muɲugu maɲaga sabula n'ale ti baara la n'a ti minɛni k'a k'a dabɔ n'a taara ka so minɛ ale bɛ bana di nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lɔbu kɔnɔ fajiri saba tuma ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ nin sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Basiriba n'o ye Abilaye Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Asimi Goyita a ye yamaruya di yuruguyurugu kɛwalew ka kɛlɛ fɛn min ye a ka ministre ye n'o ye colonel Sadio Kamara ye a ye yamaruya di baara o baara bɛ se ka kɛ min bɛ se k'a to Mali ani jɛ wɛrɛw ka baara kɛ Mali ka se ka bɔ bolo la k'u k'a kɛ awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sigi min kɛra diɲɛ seleke 4 kɛnɛba kan n'o kɛra Nations Unies ka kunbɛn ye fɛn min ye Rusikaw u ka ministre min n'u b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw kofɔ a kumana a ko fɛn min ye a ka kɔrɔfɔw ye a ye kuma caman fɔ kuma caman min n'o bi tali kɛ Mali a bɛna bɛnkan min kɛ ani Rusiw ni ɲɔgɔn cɛ n da magar'o la yan ko société privée min bɛ yen ni kɛlɛ fɛɛrɛ b'u bolo n'u bi jamana caman kɛlɛ kɛ k'a se sɔrɔ n'o ye Wagner ye o nali ko kuma an ka jamana kɔnɔ Rusikaw u ka ministre des affaires étrangères Sergei Lavrov a kuma n'o fana kan Seydou n b'a ɲini fɛ ala kama dɔgɔ kuma in tiɲɛ fɔ n ye sa dɛ ne ko tiɲɛ de ye dɔw tari kuma in dulon ne ma se ka foyi faamu dɔw b'a fɔ tiɲɛ don dɔw b'a fɔ nkalon don
way Guinée way Guinée tiɲɛ de wa tiɲɛ tɛ di secret défense n'o tɛ ni dɔ kalama o awɔ secret défense ni dɔ kalama wa nye ɲɛ ba n'a fɔra fɔ ma ko secret défense tiɲɛ dɔ b'o ayiwa merci c'est ça merci secret défense ayiwa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Rusiw nali y'an ka jamana kɔnɔ sira furalen bɛ k'a jɛ pasi sabula fɛn min ye Mali an ka ministre de la défense colonel Sadio Kamara ale yɛrɛ de ye wuli ka jɔ kɛ tile 10 fɛn min ye Poutine ka jamana kan womisɛn fɛn fɛn bɛ yen a donna bɛɛ lajɛlen kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kuma minnu kan ka kɛ baara minnu kan ka kɛ gɛlɛya min bɛ Mali kan Asimi Goïta ye kuma minnu fɔ min bɛ se k'a to Mali ka bɔ bolo la a taara bɛɛ lajɛlen da Rusi masakɛw kulo kan sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Sergei Lavrov ye a b'a dɔn min labɛnnen bɛ nka k'a fɔ Rusi président n'o ye Vladimir Poutine ye ale yɛrɛ de bɛna bɔ ka kuma wala Rusi jamana yɛrɛ de bɛna bɔ ka kuma u t'o kɛ sabula ni Rusiw bɛ kɛlɛ kɛ u bɛ kɛlɛ kɛ fɛɛrɛ de la wa u bɛ kɛlɛ kɛ ni siraw de ye sira minnu n'u bolo ja t'i ye i b'a sɔrɔ u bolo bɛ kɛlɛ kɔnɔ ko a ko fɛn min ye Vladimir Poutine a ka jamana u ka affaire étrangère ministre n'o ye Sergei Lavrov ye a kumana a ko fɛn min ye Faransi ye u ye min kɛ Mali jamana la ko maloyɔrɔ ko don maa min bɛ ni dekun b'a kan diɲɛ bɛɛ ɲɛna e bɛ se k'a fɔ bɔn n'o don ne bɛ se k'an ka dɛmɛ minɛ i la ten hali ni se t'i ye n'i bɛ sa i bɛ jɛn wala n ye Faransi y'u haramu misali u ye n tɛ fɔ wa misali ni Seydou Nandomé ko sisan daba ɲa mobili min san ka d'i ma wa daba naani ka mobili ye ka sin k'o fɔ sugu falen jamana i bɛ mun kɛ ne b'a deli i ka misali ma ɲɛ i ka misali ma ɲɛ a mununu fa wɛrɛ bɛ a ma ɲɛ est ce que ka jɛ mobili kɔ Seydou ta ma jɛ a misali ta fa wɛrɛ bɛ a ma ɲɛ o hali maa woloden n'i ye fɛn k'a ye n'i y'a kunna d'a nɔfɛ a bɛ jɛn a kɔ o ye tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Faransi ye a ye min kɛ Mali la a ye Mali lagosi a ye Mali lajigin a ye Mali kɔni jɔ a yɛrɛ la wa a ye malidenw sira fɔ ka taa fɔ k'a to ten wa a y'a kɛ bagabagaliden ye ka Mali faamaw filɛ i b'a fɔ denmisɛnnin fɛn min ye nin faamaw ye an bɛ don min na ko bi u ye min kɛ Faransi ye min kɛ Mali la a ma ɲɛ Sergei Lavrov ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ u b'a kalama k'a fɔ bɛnkan dɔw ni wulikajɔ dɔw bɛ sen na Mali faamaw ni Rusi ni société privée ni ɲɔgɔn cɛ nka fɛn min ye Rusi président ye f'a da ma don a la fɔlɔ tubabu ko tɛ wa e y'a kuma in faamu wa ne nin dɔ a bɛ k'u b'a kalama nin mercenaires u bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ Mali kɔnɔ mercenaires yɛrɛ u tɛ n ko paramilitaires Rusiw ka président b'a bɛɛ kalama ale de b'a coordonné société militaire privée mercenaires a ɲɔgɔnna tun tɛ Faransi bolo voilà Bob Denard a kun b'a bolo c'est un mercenaire français u bɛ diɲɛ fɛn o fɛn k'ani tubabu u t'u bɔ an da la wa hali Mali la yan nord la i kɔrɔ Kidal Faransi y'a ɲɔgɔnna créé 2012 mais non ne ko tubabu ɲɛna ko an tɛ ko dɔn sa de wa an bɛ nin bɛɛ kalama Faransi nege bɔra n'a haramuden ni ma sabali b'a fɔ n ko n b'u ayi n b'i deli sabali ayiwa naam sabalikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ministère de la défense colonel Sadio Kamara a n'a ka cɛŋana minnu bɛ yen chef d'état major général Umaru Baruu Jara olu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ kɛlɛ fɛɛrɛ yɛrɛ mago bɛ min na n'o ye Mali ka sira ye a bɛ bɔ sira o sira fɛ u labɛnnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye ministre ye a labɛnnen bɛ nafolo o nafolo n'o kan ka ta ka di chef d'état major ma sɔrɔsiw ma minɛn o minɛn a ko sɔrɔsiw a ye taa ka da ka sunɔgɔ yanni san ka ban an bɛ Mali lamaga sisan colonel Sadio Kamara maraka ni fanga la hawla wala quwwata maraka man ɲi maraka ni fanga ayi u ti hinɛ u ti kɔfɛ i ka kuma man ɲɛ dɛ maraka man ɲi cogo di u ka farin de kuma ɲɛna sa kakɔlɔ tɛ di kakɔlɔ de don pop sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin kuma in fɔ ani jika min donna Choguel ko k'ala Mayiga da ka taa n'o ye Nations Unies na fɛn min ye Choguel ye ale taara tɔ kɔgɔ k'a la kuma o kuma bɛ yen n'o man di MINUSMA tulo la n'o man di Faransi tulo la n'o man di Nations Unies tulo la Choguel taara bɛɛ lajɛlen barakolo ci k'a tiɲɛ n'a fɔ Guangarao kankara kɔrɔ Mayiga kara Mayiga Choguel wa a b'a fɔ waati min fini min b'a la i b'o dɔn wa Modibo Keyita ye indépendance ta ni fini min ye an ka baki o labɛnnen k'o kɛ dulokiba ye o de b'a kana Fugula ye Mali ye dulokiba ye Mali ye Sabara ye Mali ye a taara Mali ka avion na Choguel ko o dulokiba don o tɛ Modibo Keyita ko ye dɛ farisogo de ka dɔgɔ a kun y'a ka furu dɔɔnin
kɔnɔ si b'a masaya o n'a ye costume don ani misi ka minɛ ka dɔgɔ ɲɛ kɔrɔ dɔgɔ ɲɛ nin dɔgɔ bɔ ninnu b'a funu dɔgɔ funu cɛ dɔ fasalen nka miɲɛ nɔ tɛ miɲɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko bravo monsieur le premier ministre sɛbɛnnikɛla ko a ko premier ministre a binnen don a dusu la sabula fɛn min ye sɔrɔsiya bunak'u kan colonel ye min fɔ a ye a n'u y'a bila baara min na a hakilila tigɛlen bɛ sabula colonel Asimi Goyita Sadio Kamara ka fara Modibo Kone kan ni jɛ saba kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka sira kelen de lajɛ Mali bɛ se ka bɔ jugu bolo cogo min an bɛ se k'an yɛrɛ ta cogo min an sɔnna o de la Mali bɛɛ kan k'u dɛmɛ nin de kama Maliyɛn bi yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ kan ka ninnu dɛmɛ n'u ka kɛsu sigira an k'a fa han an bɛ nin bɛɛ la politiciens ka mɛn ko 6 mois k'u tɔ ye kalo wɔɔrɔ ye e tɛ ninnu dɔn ma sa e ka to nin waati nin ka tɛmɛ bani i k'u kelen ladiya ninnu dɔn ma bani an ka dɔn dɛ a tɔ ye kalo wɔɔrɔ ye an ka dɔn dɛ mankan bɛ bani kalo wɔɔrɔ ma dan o kalo wɔɔrɔ an ma dan o ma ko b'a bɛɛ boyikote n'u se min b'u ye jamana kɔnɔ k'olu sera bɛɛ la k'olu b'u sera bɛɛ la o bɛ sɔrɔ ka mankan kɛ u ka jamana dafiri on verra let them see kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ NFana kɔrɔ a ka bi boli la Allah ala ka barika don i la ala ka barika don sɔrɔdasiw la i cɔngɛ ka Tezara premier Tezara sɔrɔsiya ne ko u bɛ se ka ne ta wa jumɛn na kɛlɛ e bɛ kɛ colonel ye ne bɛ kɛ capitaine ye on va libérer Segu Jabali ɲɔnɔ n tɛ dɔ wɛrɛ tɛ n bolo n ka ŋɔni kɔ moi je suis un griot non n tɛ taa sɔrɔdasiya la e tɛ taa la a fɔra k'i bɛ minɛ i b'o la ka t'i dogo Buguni na jamais e tɛ ka kɛ jɔnni ka sɔrɔdasi moi j'étais couché chez moi ici mais e tɛ Papa Wali mɔden ye wa procureur ka convocation cɛ e ma e bolila i ko n'importe quoi u y'i ja bɔ yan an y'a ye ko e ye M5 ko c'est des toi tu es M5 M5 ye nkalon minnu da ne la toi tu es M5 j'ai compris maintenant t'es fumiste je suis quoi un fumiste négocié Saba Tunkara ni magara armée la Modibo Keita ka armée a bɛ lanɔgɔ Modibo Keita ka armée général Ablaye Soumare ala ma hinɛ n'u la olu ka armée o armée kelen de bɛ Asimi Goyita a n'a ka cɛdenw bolo bi Amadou Toumani Touré ka armée Jodi Sedou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de ko Mohamed Haidara a yɛrɛ bɛ Paris Jodi Sedou a ko maître Kasimu Tapo ale min ko k'a bɛ Sumele Bube Mayiga dɛmɛ i k'a dɔn k'a dɛmɛ ni k'a bɔ kaso la a bɔra a la a bɔra dɛmɛbaw la a ko ale bɔra il n'est plus avocat du tigre tigiri tora a dama la hawla wala quwwata Jodi Sedou i k'a dɔn premier ministre kɔrɔ Sumele Bube Mayiga a bɛ da k'a bolo kabini a kɔni ko ayiwa télévision so dɔ la ko ayiwa avion présidentiel ani sɔrɔdasiw ka wariko kuma ko o classera o kuma tɛ fɔ bilen o datugura Jodi Sedou i k'a dɔn a ye kojugu kɛ o dugusɛjɛ bɛɛ kuma y'a minɛ sabula procureur y'a jira k'a fɔ a ye nkalon tigɛ o yɔrɔ bɛɛ sɛgɛsɛgɛliw nana boloda ale fɔlɔ minɛna ka taa datugu kaso la ani ministre muso in sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɔni gɛlɛyara Bube bolo fo k'a fɔ k'a to ten ka sababu kɛ i k'a dɔn dama in da i k'a dɔn a bɛ maa se kungo ma a ka nin kuma minnu fɔra kɔni i k'a dɔn yalima o de kɛra sababu ye ka Mamadu Timbo yɛrɛ ni ka a lasɔmi joona wa Jodi Sedou i k'a dɔn kuma kɔni bɛɛ Bube Mayiga a wele ka taa ɲininka kiiritigɛlaw fɛ o yɔrɔ bɛɛ u ko e bɛ mara i tɛ taa so bilen kabini o kɔni kɛra a yɛrɛ ye wele bila joona soronin dɔnbaa dɔw ma minnu galannen don u bɛ kodɔn Jodi Sedou i k'a dɔn maître Kasimu Tapo maître Moriba Jalo maître Musa Mayiga maître Abuba Ali Mayiga maître Soyata Mayiga maître Morisette Poche Jalo maître Bala Sey ani maître Aburahaman Ben Mamata Jodi Sedou a ye wele bila nin avocat bɛɛ ma nin bɛɛ y'a ka avocat ye k'u kana ale dɛmɛ joona ko kelen bɔra la o bɛ mun jɛ Jodi Sedou k'u kana ale dɛmɛ joona sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko in kɔni a laban bɛ ni ka gɛlɛya sabula ayiwa wulikajɔ bolo kan ani jateminɛw bolo kan i y'a dɔn maître Kasimu Tapo avocat ganando c'est un avocat inscrit au barreau de Paris Jodi Sedou i k'a dɔn a ka wulikajɔ cɛsiri bolo kan gɛlɛya tun ye faamaba dɔ sɔrɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Bobo Sise ale de ka cɛsiri wulikajɔ kɛra sababu ye o ka salo ka bɔ kiiritigɛlaw bolo
kabini o kɔni kɛra i k'a dɔn bonyaba bɛ mɛtiri Kasimu Tapo kan kabini bila ko tɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye avocat tɔw nana jira nin ko in kɔni a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ sabula min ye Kasimu Tapo ye i k'a dɔn awɔ jagokɛla dɔ bɛ yen Guillaume Star o ni jamana tun bɛ ɲɔgɔn na Kasimu Tapo de kɛra o ka avocat ye a ye jo sɔrɔ fo a fɔra jamana ka miliyari 25 sara i k'a dɔn jagokɛlaw ye i k'a dɔn hali bi n'a ka bɛ ŋunuŋunu du bi sen na min ye Bube ye a minɛnen bɛ kɔlɔlɔ min na i k'a dɔn o ye nin ko kelen ye i k'a dɔn kabini o ko kɔni kumana sa min ye abo Kasimu Tapo ye a y'a jira k'a fɔ kuma ye Bube ye ala sago ayiwa kira sago a sago a k'i jija a yɛrɛ ni avocat ko don ale bɔra a la a ye wari segin wa honoraire min dira a ma a y'a segin wa tu es au courant de ça aussi non je demande avocat bi ma dɛmɛ fu la tu as vu un avocat cadeau Kasimu ko Bube ngo inga ay mo ale kañ enyi ti boju manaw comme kwa ka gira le ma ala ni ko nyelo lelo Kasimu Tapo ka toy ni nguye sebeni aka toy anye min bol lende pana ko na ka bi bolla aka toy aywa aba yere avocat chama bi mal aywa bismillah dama tun kana ne min tɛgɛ don o bi kɛ ni bɔnni sɛbɛn ye an ko min ma le 26 mars kɛlɛ bi don Abdul Karim Sanogo ni y'a ka sɛbɛn ye Abdul Karim Sanogo ko a ko fɛn min ye jamana in ye cɛkunba caman de b'a bolo minnu baara kɛ nɔ an'u kɛwale o b'i ye hali n'a y'a sɔrɔ ɲɛti da u yɛrɛ kan o dɔ ye an ka minisiri min n'a bɛ kuranko kunna ani dugujukɔrɔ ko kunna Lamini Seydou Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Lamini énergie du Mali Lamini kɛ cɛkɔrɔba de sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Lamini Seydou Traoré an ka minisiri min n'a bɛ kuranko kunna ani dugujukɔrɔ fɛnko kunna a na munɛ sama ka bɔ Mali la sabula kabi indépendance o pilew tɛmɛna kuranko munɛ min bɛ Mali la Lamini Seydou n'i y'a bila min na a b'o kɛ fo ka taa dama tɛmɛ a kɛlen bɛ k'i ɲi guwe o la gurupu belebele n'o ye centrale ye min bɛna sigi sirakɔrɔ a gurupu belebele min ka bon ni so ye o 4 a nana n'o ye a puissance 100 mégawatts hop ministre de l'énergie et des mines qui dit mieux Lamini Seydou un jeune talentueux ngo ene ma nyana e ba do de Lamini kabina be baraka Orange la hawla depuis ses premiers jours à Orange o do abe fama ko Ikatel depuis ses premiers jours là-bas Orange DG mi me Francis o yɛrɛ de nana féliciter Mali la o c'est cadre exemplaire et ta do so ti ma féliciter ganzan so sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye dɔgɔkun furanjɛ ye Lamini Seydou waati min kurantɛgɛ gannen bɛ a ye bɛɛ lajɛlen wele ka kunnafoni da jamanadenw tulo kan a y'a muɲu tiɲɛ ye min ye Mali kuranko la min n'a fɔ aw ye lɛgɛsɛ de ye nin ye nin man ɲi n'a fɔra dama ka se sisan ma n ye nin dilan la nin de tora n'o kɛra an bɛ lafiya min tora n b'o baara daminɛ ka ban a ye muɲu minisiri bɛ se ka nin fɔ o tɛ bɛɛ ye dɛ o tɛ bɛɛ ye nin man ɲi wa nin ti ɲɛ nin tɛ se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko Lamini ko a ko Mali kurantɛgɛ a fanba n'i y'a tila 100 sira o 100 sira 50 o tɛ dɔwɛrɛ ye carburant banna groupe kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ maa dɔw de bɛ carburant ko kunna minnu b'a suɲɛ n'a fɔra u ka taa carburant litiri tɔni 1 jigin u bɛ taa kilancɛ jigin u bɛ taa tɔ feere e k'o ma dabila sa de o dabilara Lamini yɛrɛ de bɛ camion citerne boli ka taa a yɛrɛ de bɛ citerne boli appareil de b'a yɛrɛ bolo a bɛna da i ka citerne na go ka jose k'a lajɛ a b'a fɔ nin litiri hakɛ in b'a kɔnɔ nin b'a kɔnɔ tiɲɛ wa ngalo o ma chauffeur ni paranti bɛ ɲɔgɔn lajɛ k'u bɛ ɲɔgɔn lajɛ a dira fournisseur bɛ ma o bɛ ɲɔgɔn lajɛ a ye futuro da la merci dɔrɔn tɛ fɛn min ye kura ye a suɲɛli k'a namara kura bɛ dɔw ka so hali compteur t'a la olu b'an dan cogo min u b'an dan cogo min Lamini ko a ye fili bɔ awɔ n k'u n'a mɛn ni compteur kura de ko compteur intelligent Lamini on va dɛ intelligent la hawla wala quwwata ko compteur intelligent o ti turke nam sɛbɛnnikɛla ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye énergie tiɲɛniw bɛ yɔrɔ min na Lamini nana ka n'i disi k'a la wow k'a bɛɛ lajɛlen yalo ka taa fili kɛrɛfɛ baara ka bila minɛn kɔnɔ Lamini ye dɛrɛli min kɛ a digira maa dɔw la minnu kɔni n'olu ka na bi bɔ u taara denmisɛnnin dɔw sara don o don u bɛ t'u jɔ énergie da la on veut courant ni a bɛ k'u kɔnɔ k'a f'u mago bɛ courant de la dɔwɛrɛ tɛ dɛ u saralen de don ka bila la min bɛ se k'a t'u ka Lamini ka baara lagosi a m'i kɔfilɛ k'u lajɛ a tɛmɛna ni baara ye Lamini wulila fɛn min ye centrale mégawati min n'a bɛ sirakɔrɔkaw fɛ yen o baara kɔni o dɛsɛlen bɛ ka kɛ wari tɛ Lamini ye
maa minnu bɛ yen n'olu y'a sugu bulon sɔrɔ a y'u wele ka na aw kalelen bɛ min na u ko nin Lamini k'o filɛ sabali kan a ye baara daminɛ hop excellent ministre sabarikɛla ko baara daminɛna fɛn min ye jamana ye a mago bɛ groupe électrogène min na walasa ka centrale courant di mɔgɔ ma groupe électrogène 4 Lamini yɛrɛ de wulila ka avion ta u taara groupe sa a yɛrɛ de taara I bolo d'a mansin kan ne bɛ nin de fɛ ani experts a 4 kana n'a y'an ka jamana kɔnɔ u sera yan mais c'est tout Mali problème ka nɔgɔya da mais c'est tout il faut des gens comme ça nam sabanikɛla ko o sɛbɛnnen kɔfɛ ka bɔ yen Mali dɛmɛbaa ka ca Banque islamique de développement Lamini nana wuli ka jɔ kɛ a ye wari d'an ma an bɛ baara kɛ n'an tilara an b'aw ka wari sara 100 milliards de francs CFA Lamini de y'o mobiliser groupe électrogène 4 nana 4 wɛrɛ bɛ sira la an bɛ courant feere Côte d'Ivoire ma sisan ala dago k'anw ye sa ka fɔ ala dago kɛ payi courant fili min bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na an b'a fili kunkolo yɛlɛma anw bɛ courant bila ka taa Côte d'Ivoire payi il le faut sabanikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Lamini Seydou a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye jamana baarala ye sabula a nalen a ye ni kura min fiyɛ fɛn min ye courant bondow ye minnu bɛ baara kɛ ni taji ye minnu bɛ baara kɛ ni ji ye minnu bɛ baara kɛ ni solaire ye a y'a bɛɛ lajɛlen wuli k'a jɔ kelen hali ni courant tigɛra I b'a sɔrɔ waatinin fitinin don Lamini yɛrɛ de bi bɔ a yɛrɛ de bi tenue de don énergie ka tenue I b'a ni équipe de nɔfɛ e ma ni courant tigɛra sa a ti mɛn yan Lamini de b'u nɔfɛ wa n'ale wulila directeur kɔnɔ o k'o bɛ boli baro fo ka baro fasa bi énergie DG la hawla Umaru Baro Jara fo k'a fasa a tɔ y'a kulo ye directeur Lamini bɛ ɲini mun fa ministre wuli o y'a sɔrɔ directeur b'a fɔ I b'a dato I b'a ne b'i ɲɛ naam sabanikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi malidenw kana cité ko courant ti tigɛ ye nka ka courant kɛ sɔni gaw o banna Lamini Seydou ko c'est derrière nous walima tile kuru bɛɛ c'est fini courant tina ou ni courant tigɛra sɔgɔma fo su a tina Lamini ko c'est derrière nous a ye nin fɔ salon dɛ a ye nin fɔ dɛ wa ko a ko fɛn min ye Mali ye wulikajɔ de bɛna kɛ sabula fɛn min ye projet wɛrɛw ye olu labɛnnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye machine 8 n'o ye groupe mégawati belebelebaw o 8 de Lamini donnen b'o kɔrɔ a ka directeur général Umaru Baro Jara n'o ye EDM SA directeur ye o kɔni di sunna o laban fɛn min ye groupe suba o bɛ ɲini ka ko ye sabula Lamini se ta a b'a fɔ ministre ne b'i ɲɛ yan koyi très bien o tuma dibila de b'e bolo ayi e y'a sɔrɔ ne y'a détecté ka ban merci sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Mali jigi bɛna sigi an mago bɛ nin n'a ɲɔgɔnna cɛbaw de la minnu bɛ n'u bɛ baara kɛ n'u nɔ b'i ye Lamini Seydou yɛrɛ a ti kuma k'a kɔnɔ siɲɛ kelen n'a bɔra ka kuma a ti kuma o kɔfɛ kab'a ye conférence de presse kelen kɛ a kumakan ma mɛn bilen a bɛ baara de la sa a banna kuma ɲɛfɔra a ɲɛdɔnna il faut travailler wa walasa jamana ka ɲɛtaa ka sabati an b'o de fɛ fo an ka courant de sɔrɔ indépendance énergétique Lamini b'o de kɔ n'a tilar'o la Mali sanuko a dugu jukɔrɔfɛnko a b'a bɛɛ bɔsi Mali burujabaw la k'a di malidenw yɛrɛ ma an ka sanu bɛ k'an da ye ala ka barika don a la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Les Échos kɔnɔ welewele jɔnni jɔdun bɛ bɔ ni sɛbɛn minnu k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan jɔnni sodi k'a dɔn maa ti ɲɛ sɔrɔ ayiwa bana kɔnɔ jɔnni sodi k'a dɔn jamana o jamana n'i y'a yiriwale I b'a sɔrɔ kɛnɛya sabatira wulikajɔ bolo kan cɛsiri bolo kan n kana min na so diɲɛmaa ka bɔ a kalama k'a nafa sɔrɔ janko n ka jamanadenw jɔnni sodi k'a dɔn a fɔ centre traditionnel dogon min ye kolotuguso ye kolotuguso a dayɛlɛla Bamakɔ jɔnni sodi k'a dɔn yɔrɔ in kun bɛ Kayi kaw fɛ yen min ye kolotuguso ye a laban na sa ka Bamakɔ mɔmɔ jɔnni sodi k'a dɔn awa k'i min n'u k'a ma Musabugu min ye hôpital ba min bɛ yen I k'a dɔn a n'o man jan sɛbɛnnikɛla ko min ye Tijani Fokoro ye Tijani Fokoro k'a ma ko kolotugu masa jɔnni sodi k'a dɔn Dankɔrɔba y'a salo bonbosi la ni kana Bamakɔ min ye ɲumanya o bɛ se ka bolola cogo min na sɛbɛnnikɛla min ye kulu ye masasi ko I k'a dɔn ale ye wulikajɔ kɛ ka t'i ɲɛ da yɔrɔ in kan ka baara kɛcogo lajɛ jɔnni sodi k'a dɔn a bɔ fɛn o fɛn ye sen bolo jɔnni sodi k'a dɔn kɔ camancɛ kolo bɛɛ fan o fan jɔnni sodi hali ni joli b'a la ka taa se nɛriw ma n'o ye pasasiraw ye jɔnni sodi k'a dɔn ko bana min fana ma awa arthrose walima hernie fiscale jɔnni sodi awa arthrose min ye pasadimiw ye jɔnni sodi k'a dɔn nin
n'a damanda a tɛ ka fɔ ka se a dan na sɛbɛnnikɛla ko min ye Tijani Fugoro ye i k'a dɔn a wuli ka jɔ bolo kan sabula kabini san 7 min ye mɔkɛ ye o de tun bɛ baara in kɛ a t'a kɛ wari la Jɔni Sodi i k'a dɔn a dira fana ma a kana kɛ wari la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn hadamaden jigi tuguli ka nin bana gɛlɛnw ta ka bɔ maanifi kan o de y'a ka kɛwale a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kolo maa kari cogo to kolo maa jɛngɛ cogo to pasasiraw Jɔni Sodi i k'a dɔn ko in yɛrɛ nana don a fɛ cogo min i k'a dɔn a balimamuso dɔ bɛ yen i k'a dɔn o de bolo nana kari Jɔni Sodi u ye wuli ka jɔ bolo da fan caman na kuma min n'u y'a yɛrɛ sɛgɛrɛ n'a bɔra a kalama tako kelen ani ɲɛ waawa Jɔni Sodi i k'a dɔn kuma de nana duuru fa bɛɛ lajɛlen na nin ɲɔgɔn na dɔnni bɛ e la e bɛ nin ɲɔgɔn na ko dɔn nin ɲɔgɔn na dalu b'i bolo a ko dalu jɔn tɛ i k'a dɔn kilisi tɛ a bɔ ko wɛrɛ tɛ min ye ko kɛcogo ye n'i y'a kalan i k'a dɔn hakaja o kuma wuli bi bɛɛ i k'i bila jamanadenw ka bolo kan Jɔni Sodi a ɲɛ ka se ka sɔrɔ i k'a dɔn soba min bɛ yen n'o ye médecin traditionnel so ye a laban na ka taa ko da olu tulo kan olu y'a ka baarakɛ bolo lajɛ ka sɔrɔ ka yamaruya d'a ma ka sɛbɛn d'a ma a ye ko in daminɛ Kayi saa kalo 12 hadamaden de bɛ yuuru sabula hôpital régional Fuseni daw Kayikaw fɛ yen n'u dɛsɛra kolo min na Jɔni Sodi walima u mana dɛsɛ pasa min na u b'a fɔ a bɛɛ ka taa nin lajɛ u b'a sɔrɔ dɔw ye kalo 3 kalo 6 kɛ u dalen bɛ labitani Jɔni Sodi n'a y'i tɛgɛ maga min na vɛbɛnw sɛbɛnnikɛla ko a ko fanga nana bonya k'a barika bonya dugubakɔnɔmaa fana mago ka ca o de la a nana yɔrɔ dɔ dayɛlɛ Bamakɔ Jɔni Sodi an bɛ joli minɛ ko bi a bɛ Bamakɔ yan min ye Tijani Fugoro sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a nana centre belebeleba dayɛlɛ banabaatɔw kama n'i nana Jɔni Sodi i k'a dɔn i to a bisɛbɛ bana in y'i minɛ cogo min a ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ sɛgɛsɛgɛ min ye Fuseni yɛrɛ ye dɔgɔnɔkɛ a laban taara kalanbolo kɛ tubabu kalan na min bɛ se k'a to hali bi n'a ka bɛ a bɛ pasasiraw sabula dɔnniyaw bɛ ɲɔgɔn dafa sɛbɛnnikɛla ko nin nana dɔ de fara ko yɛrɛ fanga kan farafin dɔnni bɛ yen tubabu dɔnni ka se k'o fana ɲɛdɔn Jɔni Sodi k'a dɔn a nana denmisɛnnin caman gala ni ka centre in dayɛlɛ yɔrɔ caman na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Kucala Sikaso Burkina Faso Côte d'Ivoire Gabon i k'a dɔn kalanden bɛ nin bɛɛ lajɛlen la hadamaden jigi bɛ tugu cogo min na sɛbɛnnikɛla ko k'a fɔ wariko de don wa o tɛ ale kɔni bɛ dɛmɛ de ɲini jamana yɛrɛ fɛ Jɔni Sodi mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan min ye nin coronavirus ko in ye gouvernement ka dɛmɛ fanga ka bon kosɛbɛ hali ɲɛ datugulaw ni nun datugulaw o bɛɛ lajɛlen a dama ta dɛmɛ ye Jɔni Sodi a ko an bɛ don min na ko bi a bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin a baarakɛɲɔgɔn n'a kɔrɔkɛ min ye Burama Dunbiya ye o fana kolotugu masa ye Wɛnzɛndugu o fana ka wuli ka jɔ ni cɛsiri u bɛ ɲɔgɔn dafa a ko a bɔ dɔnnikɛlaw mana u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Jɔni Sodi k'a dɔn jamana a bɛ sɛbɛkɔrɔ yiriwa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan tabatongara kunnafoniw k'a dafa min tɛgɛ don ka bɔ ni révélation ye pasiriba n'o ye Jean Baptiste Satono nin y'a ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye jalaki ye a binnen bɛ commune 6nan maire kan n'o ye Boubacar Keita ye sabula maa dɔw bɛ minnu n'a kɛlen bɛ ni k'i ni da olu ka dugukolo kan k'a ndarakili daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin maire ye a tɔgɔ dun kun ka di kɔrɔlen fɛn min ye dugukolo ko la a ka commune kɔnɔna na yala u y'a tiɲɛ wa a filila de wa a y'a lawula kama sabula fɛn min ye maa 57 olu bɛɛ lajɛlen ye dutigiw ye dugukolotigiw don commune 6nan kɔnɔ olu kɔni kɛlen bɛ k'a jalaki a kelen dɛ a n'a ka adjoint n'o ye Baba Sanu ye Kɛnɛma Kone ka fara Abdala Jaraka ani Adama Dunbiya ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔlen bɛ mun de kɛra a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ dɔw bi zɛrni na a stade 26 mars fan fɛ ani yɔrɔ wɛrɛw la dugukolotigiw don u ma se sɔrɔ fɔlɔ k'u ka yɔrɔw jɔ dɔw ye subasuma kɛ maa dɔw de kɛlen bɛ k'u lisi kɛ ka t'o di maire ma o tuma maire kɛlen bɛ ka papier bɔ k'a bɛɛ lajɛlen retiré a tigiw la k'a di maakɔrɔw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tiɲɛ don fɛn min ye jamana sariyaw ye n'o ye décret numéro 02 112 PR min dara marsikalo tile 6 san 2002 o bi minɛli fɔ nka ni minɛli bi kɛ a bi kɛ sariyaw de kɔnɔ f'a k'a sɔrɔ i y'a tigi lasɔ min ni ka kunnafoni d'a tulo kan o bɛ se k'a to i ka baara in kɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'o si de ma bonya sabula maa 57 u taara hi de kɛ u ka dugukolo kan ni k'a ndarakeli daminɛ sɛbɛnnikɛla ko in gɛlɛyara a kuma taa ni ka segin cara maire yɛrɛ a ye kuma caman bɔ fɛn min y'a ka adjoint ye kuma caman bɔ f'a nana kɛ sababu ye ministère de l'administration territoriale o da nana don a la segali min bɛ yen Adama Sisuma ale yɛrɛ tun ye maire wele ni k'a ɲininka maire kɔni y'a jira k'a fɔ a tɛ fɛn kalama nin ko ninnu na sɛbɛnnikɛla ko nka ko mana seni cogo o cogo maire ka adjoint i b'olu de y'a la wa n'i y'a seni cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ maire yɛrɛ de nɔ bɛ ko la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Boubacar Keita ye n'o ye commune 6nan maire ye jalaki binnen don a kan a ka bɔ joona k'a yɛrɛ lajɛ n'o tɛ nin dugukolo ko in a kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ a la tɔgɔ tiɲɛna dɛ a tɔgɔ b'a kan a tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ
a tɔgɔ b'a fɛ ka tiɲɛ a tiɲɛna di a ma tiɲɛ fɔlɔ dɛ a tɔgɔ ma tiɲɛ fɔlɔ Jɔnji Jeliw a ka bɔ ka ɲɛfɔli waati bi ni k'a koro i k'a dɔn ayiwa an bɛ segin kɔrɔfɔ kan arajo jɛkafɔ ɲɛmaaso i k'a dɔn hakili ɲuman ni ayiwa baara ɲɛni na i k'a dɔn a ye wulikajɔ boloda min ye sɔrɔsi ɲɛmaaw ye k'u kuma ɲɔgɔnya a jirala k'a fɔ min kɔni ye ayiwa orange numéro ye orange money numéro 4 i k'a dɔn orange bɛ na o numéro di Jɔn Sodu waati nataw la an n'o numéro de la défense voilà o ka yamaruya kɔnɔ chef d'état major ani sɔrɔsi ɲɛmaaw u ka yamaruya kɔnɔ an kɔni ye ko in dabɔ i k'a dɔn a dabɔra jamana dɛmɛni kama a ka ɲɛ Jɔn Sodu i k'a dɔn maa si kana jalaki sɔrɔ wariko don ni wari dira u yɛrɛ ma directement a banna anw bɛ bɔ a kalama an ka ɲɛfɔli kɛ mɔɔw ye a banna u ye wari di a bɛɛ nin hakɛ in na a kɛra nin kɛcogo in na Jɔn Sodu i k'a dɔn o ye ko jɛlen ye o tuma ɲɛmaaso ye jateminɛ kɛ minnu bɛna waribaw di compte numéro na yira u la u n'a bila o kɔnɔ u bɛ taa bila o kɔnɔ anw kɔni ŋaniya ye an ka sɔrɔsiw ka dɛmɛ a banna an ka kɛlɛ gagné armée mago bɛ fɛn o fɛn na an fana k'a jira armée la k'a fɔ anw bɛ yen an ta kana to kuma dama ma Jɔn Sodu k'a dɔn an nisɔndiyara maa dama min y'an wele nin dɔgɔkun furajɛ in kɔnɔ kɔrɔfɔ in ɲɛna a hakilina ɲɛna a ye falen don liste la ne bolo wallahi 200 pages falen don n k'a bɛɛ kala wa ayi a bɛɛ se ka kalan a wasaraw wallahi n dalen don a la i tɛ dɔrɔmɛ dun joli sɔrɔ la Jɔn Sodu k'a daminɛ o don an ka nin popapo kuma in fɔli i k'a dɔn 500 a kɛra sɛbɛn ye o 500 ni 20 ani 4 ani 5 ani 200 500 25 awɔ ani 200 ani 200 o de sɔrɔla 400 ni 200 kɛmɛ Jɔn Sodu k'a dɔn wari mana ni compte dayɛlɛla 5000 dɔw ye 50 di dɔw ye 20 di ka bɔ Amérique vraiment komi waati kɔnɔ mais an bɛna jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi nin ko in kama waasa a bɛ ɲɛ mɔgɔw bɛ faamuyali sɔrɔ a la wari Jɔn Sodu k'a dɔn anw tɛna dɔrɔmɛ minɛ bilen ni question in kɔni dayɛlɛla a bɛɛ bɛ taa bila yen ni Ala sɔnna Mamudu yɛrɛ ka orange money bloquera o bloquera maa caman sigilen don n'u ka wari ye an b'a bila min ayiwa radio so caman y'an wele sangaw an b'u fo k'u waleɲumandɔn radio so Kucala olu fana bara k'u ka collecte kɛ Kɛɲɛba u bara k'u ka collecte kɛ mɔgɔ bara ka taa wari bila yen ni compte numéro in dayɛlɛla wari tɛna d'aw ma u ka wari in garder an bɛ compte numéro in d'u ma bɛɛ b'a a virer o compte kɔnɔ a sɛlɛ o kɔnɔ hali b'i sigilen to i ka so i se ye min ye i b'o bila a orange money fɛ yen maliyɛn bɛɛ ka i jija ka dɔ kɛ nin na maa min bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan waati dafara an bolo yan bi taa maa bila yan san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na communiqué damadɔ bɛ yen an bɛ min kɔnɔ kuma da maaw tulo kan sabula fɛn min ye tununi sɛbɛn ye o bi yan npogotiginin dɔ a tununnen don a tɔgɔ ye ko Jɔnkasa a si bɛ taa san 4 bɔɲɔnko la a tununna kabi sibiri don septembre kalo tile 25 ni maa min kɛra npogotiginin ye fɛn ye i kana n'a ye Bangɔni farada sugu la wali ka somɔgɔw wele 76 29 75 65 Bɛnkɛ Ture sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Nafaji ma Kuluda la k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo k'a fɔ a den Mahamani Tarawele Mahamani Ture san 11 maa farala sikɔlɔlamɔgɔ don a ɲɛma tununnen bɛ o tuma fɛn min ye Bangɔni plateau a tununa ye septembre kalo tile 23 ni maa min y'a ye i kana n'a ye jɛkafɔ la wali i ka téléphone ci 79 07 94 51 Kasim Berté sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kɛnsamugu ma ko a fɛnɛ den tununa Bata Berté san 21 mɔgɔ sɔrɔla Siman don a to ten a tununa ni maa min y'a ye a n'a hakili bɛɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ sumalen don ale n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ye i kana n'a ye jɛkafɔ la wala i bɛ ka weleli kɛ 67 48 95 99 Jɔn Sodu k'a dɔn waati dafara i k'a dɔn dɔ ye weleli kɛ ko Covid wari ko wari taara min ni Ala sɔnna ni wari in di ko ye sɔrɔsiw ka wari tɛ se ka dun sɔrɔsiw wari janko anw yɛrɛ da b'a la a bilala kɔnɔ anw bɛ bɔ a kalama sɔrɔsiw b'a kalama an bɛ ɲɛfɔli kɛ jamana denw ye Covid wari dira politikimaaw de ma olu de y'a wari dun gouvernementw ni a ministres ni fɛnw anw bɛ taa an da di sɔrɔsiw yɛrɛ ma dɛ minnu bɛ kɛlɛ daga la voilà minnu bolo bɛ kɛlɛ daga la voilà a tɛ di politikimaa ma sanfɛ non ayiwa Jɔn Sodu ka major général a bɛ sigi kɛsi bɛ sigi o naga de kɔrɔ kɛlɛbolo b'ale de bolo an baarakɛɲɔgɔn Boubacar Traoré Boubacar Fin i k'a dɔn k'a da bɛɛ lajɛlen tulo k'a ka musokɔrɔba fatura sibiri tɛmɛnen an bɛ dugawu don kɛ Ala ka hinɛ na Ala ka yafa k'an ma min ye farikundɛkɛlaw ye i k'a dɔn an ye miniti 2 ta u ka ayiwa nbala kɔnɔ o tuma an bɛ kɛnɛ d'u ma an y'a temps siri sɔɔni Burapele ni Sidi olu bɛn'u da don balontanko kuma na surafana t'u ma don su in na sɛgɛn bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛmugan
n'u ye daminɛ dɔɔni san ka tila n ka kuma na i daminɛ i daminɛ surafana t'o maa dun min ye segi bɛ kɛ gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 ne bɛ se ka na kumaso in kɔnɔ bamanankan min ye jibi ye o bolo tun bɛ nɛgɛ la journaliste Seydou Daba Tunkara a k'an bɛn sini nin waati kelen la i k'a dɔn sɛbɛnfuraw bɛ bɔ an bɛ kɛnɛ ka k'olu lakali inshallah wa assalam.